Ministre ka lalala ɲɔgɔnyew kɛra arabadon janvier kalo tile 30 san 2019. Ni wagati in da lemuruba ɲɔ yɛlɛnba don an ka sugu kɔnɔnaw la. Kulongo ni ale ye filadugu ye, mugu cira jamanaden gansan maa 36 la ka bugu 100 ani dugu 73 jeni. Biye alamusa ye jumanal ula tile 24 ijira 1440 ani 40 aw bisimila aw ka kunnafonidiw kɛnɛ kan. Ina fɔ an y'a fɔ ye bakurubaw la cogoya min na, ministre ka lalala ɲɔgɔnyew kɛra arabadon janvier kalo tile 30 san 2019. A kɛra kuluba, u b'a fɔ kuluba salle ma ko salle de délibération. Ni bɛɛ lajɛlen kɛra an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka yamaruya kɔnɔna la. Min bɔra ministre ka ni ɲɔgɔnye in na, Ali Kulibali ale ye ɲinini kɛ o la. An ka jɛ k'o lajɛ. Mali ministru bi ladala lasigi min kɛ araba ni o yiru bi kɛ jamana ɲama Elhaji Ibrahim Boubacar Keita o ka yamaruya kɔnɔ. A jirala ka fɔ ko fɛn ye araba tɛmɛlen o lasigiw kɔni kɛla. O lasigiw kɛlen fɛn ye o ye sariya dɔw ta yaasa ka se ka baara dɔw bila sen kan. O de hukumu kɔnɔna sa ministriso min bɛ yen ni ministriso min ka baara ɲɛsinnen don an ka kɛlɛcɛw ani kɛlɛcɛkɔrɔw ka ko ɲɛnabolo ma. N'u ye ministère de la défense et des anciens combattants o ka laɲini kɔnɔ o ye sariya minnu kɔnta o de ye sariya min bɛ yen ni min kan ka bila sen kan yaasa fɛn ye Mali sanfɛ finitigiw ye ni u b'o wele ko armée de l'air ka se ka olu kɔni kɛ fini jolitigiw ye ani ka se ka o kɛ fɛn ye fini batigiw ye u bɛ se ka baarabaw kɔni kɛ. O de hukumu kɔnɔna sa ko sariya dɔw tala olu kɔni ka ko kɔnɔna fo ka taa se fɛn ye Mali finitigi minnu fana bɛ yen ni u b'o wele ko garde nationale. O ye sariya dɔw fana ta olu fana kɔni ka baaraw hakɛw kɔnɔ. A jirala k'a fɔ ko fɛn ye Mali finitigi minnu ye sanfɛ finitigiw ye n'u ye armée de l'air ye o yɛrɛ bilala sen kan ni sariya sunba min ye n'u b'a wele ko ordonnance numéro 99 fu 48 PRM fɛn ye octobre kalo tile 10 san 1999 o bilalen sen kan o ka baara yɛrɛ kun ye jumɛn de ye a bilala sen kan ka se ka fɛn min kɛ o de ye fɛn ye Mali kɔni sanfɛla dugukolo sanfɛla ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni kɔlɔsi ani fɛn ye ka se ka fɛn ye pankuru fitinin minnu bɛ yen ni u bɛ gɛlɛyaw sɔrɔ sanfɛ Mali dugukolo sanfɛla la ka se ka olu fana sama ka bɔ u ka degun kɔnɔ cogoya min na. A jirala fana k'a fɔ fɛn ye garde nationale fana ye sariya sunba min ye o fana sigi sen kan o b'o wele ko ordonnance fɛn ye numéro fu fɛn ye fu ani 5 ani fu PRM fɛn ye septembre kalo tile 27 san 2000 wa fɛn ye garde nationale ye a jirala ka fɔ olu ka baara ye min ye o de ye ka se ka fɛn ye Mali dugukolo bɛɛ lajɛlen kɔni k'a bɛɛ lajɛlen lakana ka maaw bɛɛ lajɛlen lakana ani fɛn ye Mali sariyaw ye ni o ye ministrew fo ka taa se Mali yɛrɛ baarakɛlaw ma politique maaw ka se ka u bɛɛ lajɛlen kɔni lakana. Jirala ka fɔ ko fɛn ye yɛlɛma bɛna don ni sariya sunba in kɔnɔ o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn ye ka se ka ni finitigi ninnu ka o kɛ finitigi joolow ye yaasa lakanabaliya min bɛ Mali kɔnɔ ani fɛn ye lakanako kuma min bɛ ka fɔ Mali kɔnɔ o lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na. A jirala fana ka fɔ ko fɛn ye ni sariya in ye a bɛna yɛlɛmali kɔni don finitigiw ka baara taabolo la yaasa fɛn ye lakana bɛ se ka sabati Mali kɔnɔna bɛɛ lajɛlen la. O ko mana kɛ sa ko fɛn ye finitigiw ye lakana ko kuma min bɛ ka fɔ o na se ka o kɛ cogoya min na fo ka taa se a dan kɔnɔna. Ministriso min bɛ yen ni o ɲɛsinnen don Mali ka sɔrɔda ko ɲɛnabɔli ma n'o ye ministère de l'économie et des finances ye olu ka laɲini kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye Kayi n'o ye Mali sigida fɔlɔ kɔni ye fɛn ye jila sanfɛ sira min kan ka jɔ ni an b'a wele ko pont u b'a wele fana ko pont filanan min kan ka jɔ fɛn ye fleuve Sénégal kɔni sanfɛ Kayi ale ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ kasabi min kan ka sara o kɔnɔna na yaasa baara in na se ka kɛ ko a baara dɔ bɛ yen kɔni ni o ye a minɛ kow ka kasabiw ye ko fɛn ye Mali kɔni ɲɛmaw ye ani Mali yɛrɛ kɔni ye ko Mali budget n'u ye wari marabolo ye ko olu kɔni ye o kasabi kɔni sara yaasa baaraw bɛ se ka kɛ nɔgɔya la cogoya min. Ala fana ka fɔ ko fɛn ye ni kasabi dilen ni ma ko fɔlɔ ninnu kɔni ma o tɛ dɔwɛrɛ ye baara in kan ka kɛ ka bɛn waati min ma yaasa o
baro o ka se ka bɛɛ o waati ma cogoya min na ani fɛn ye o kun kan ka degu sɔrɔ yɔrɔ la ni o ye douane ta nasiraw fɛ minɛw ka kow la yaasa ka se ka olu fana kɔni ka olu fana nɔgɔya yaasa baara na se ka kɛ fo ka taa ɲɛ cogoya min ministriso min bɛ yen ni o ɲɛsinnen don denmisɛnninw ka kow ɲɛnabɔli ma ani jamana jɔli kow ɲɛnabɔli ma ni u b'a wele ko ministère de la jeunesse de l'emploi et de la construction citoyenne olu ka kumaw kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko fɛn ye sariya dɔ kɔni t'a la ni o ye direction dɔ kɔni ye ka se ka o kɔni ɲinini kɛ o direction fɛ n'o ye financier ye nafolo marali direction o yɛrɛ bɛ fɛn ye ministère de l'économie des finances fɛn fɛ olu ka direction ba min bɛ yen ko laɲini kɛn b'u fɛ o ka se ka fɛn ye baara dɔw ni ka minɛ dɔw kɔni bila sen kan ani fo ka taa se kasabi dɔw ma olu ka se ka bila sen kan fɛn ye ni ministre kofɔlen in ye yaasa san 5 laban min bɛ ka na nin ye baara minnu kan ka kɛ o ni ministère kofɔlen in fɛ ni o ye denmisɛnninw ka ministreso ye u ka se ka o baaraw kɔni kɛ nɔgɔya la cogoya min ministreso min ka baara ɲɛsinnen don sani ani feere kow ɲɛnabɔli ma jirala k'a fɔ ko fɛn ye ni ministreso kofɔlen in ye a kun ye gafe dɔ kɔni sɛbɛ waati dɔ la ka jira k'a fɔ ko gɛlɛya min b'u kan fɛn ye sanni feere yɛrɛ ka kow ɲɛnabɔli la yaasa ka se ka o gɛlɛyaw kɔni wuli ka bɔ yen yaasa fɛn ye sanni feere a bɛ se ka don ba la Mali kɔnɔ cogoya min na jamana ministre ka lasigi kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ o ye laɲinini min kɛ o ye gafe min bɔ o ko gafe kɔni bɔ k'a da o ka se ka a waliya yaasa sanni feere o ka se ka don ba la cogoya min ministreso min ka baara ɲɛsinnen don fɛn ye usine kow ka kow ɲɛnabɔli ma ka se ka fɛn ye usine baw kɔni ko o yiriwa fo ka taa se ka adamadenw kɔni hawjiya yaasa u na se k'u ka kasabi kɔni don fɛn ye baaraw la Mali kɔnɔ ka se ka sɛgɛn kɛlɛ cogoya min na ni u b'a wele ko ministère de développement industriel et de la promotion des investissements ale ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko baara dɔ bɛna bila sen kan o tɛ baara wɛrɛ ye fɛn ye baara min bɛna ɲɛsin fɛn ye kɛyɛrɛ ye cakɛyɔrɔw ni o ye a misɛnmaninw fo ka taa se fɛn ye a mankanmaniw ma ani ka taa se fɛn ye kɛyɛrɛ ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ani hali n'a sɔrɔ minnu bɛ jamana yɛrɛ ka bolo kan yaasa olu sariyaw na se ka ta ka se ka olu kɔni yiriwa cogoya min na a jirala k'a fɔ fana ko ni olu kɔni yiriwala fɛn ye jamana yɛrɛ ye olu fana bɛ baara kɛ yaasa ka se ka jamana kɔni ka laɲiniw kɔni sabati cogoya min na wa a jirala fana k'a fɔ nin sariya min bɛna bila sen kan ka se ka nin cakɛyɔrɔ ninnu kɔni yiriwa cogoya min na ko fɛn ye jamana yɛrɛ ye ani fo ka taa se nin ministreso kofɔlen in kɔni ma olu kɔni b'o jija cogoya bɛɛ lajɛlen la ka se ka u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɔlɔsi u kɔni fɛ wa a jirala fana k'a fɔ u bi fɛn min wele nazarakan kɔni na ko secteur informel n'u ye feerekɛlaw ye ni olu yuru dɔlen tɛ fo ka taa se cakɛyɔrɔ dɔw ma ni u dɔn tɛ fɛn ye jamana kɔni fɛ ko nin na kɛ sababu ye ka se ka olu fana kɔni dɛmɛ u na se ka yiriwa cogoya min na wa u ka kumaw kɔnɔ ka se ka fɛn ye nin ma kofɔlen n'u ye nin baarakɛla n'u ye n'u dɔn tɛ jamana kɔni fɛ ka se k'o yiriwa ko o baara min tale filɛ nin ye nin ministre kofɔlen in kɔni fɛ ko a bɛ don sariya min kɔnɔ o de ye fɛn ye UEMOA ni o ye jamana minnu bɛ yen n'u bɛ CFA wari kɔni dun olu kun ye laɲini min kɛ kabini san 2003 waati ni o b'a sariya wɛrɛ ko numéro 16 2003 CM UEMOA du 22 décembre 2003 ko wa olu de kun ye laɲini kɛ k'a fɔ ka se ka fɛn ye nin maa kofɔlen ninnu ka se ka olu fana kɔni yiriwa cogoya min na ministreso min bɛ yen min ka baara ɲɛsinnen don duguba kɔnɔ ko ni o ye duguba kɔnɔ sow kɔni ka ko ɲɛnabɔli ma ni o ye ministère de l'habitat et de l'urbanisme olu kɔni ka sariyaw kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ ko danna kɛ ko dɔw la sigina na kɛ fɛn ye feere dɔw kɔni kan ka se ka feere dɔw k'u dilan k'u bila sariyaw kan jamana yɛrɛ ka sariyaw kan o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn ye dugukolo feereli ni a bɛ kɛ fɛn ye agence immobilier ni o ye maa minnu bɛ sow di maaw ma ani dugukolo feere maaw ma kɛ yɛrɛ ye ka se ka dan sigi o kan cogoya min na ko hali n'a sɔrɔ so ninnu ni u bɛna feere de walima ka o di u ma u k'a kɛ fɛn ye ni an bɛ minnu wele ko usines n'u b'a fɔ ko usage commercial ka a san walima ka feere kɛ a yɔrɔw la walima ka fɛn ye usines jɔ walima ka taa lakɔlisow fo ka taa se baara wɛrɛw hali ni k'a kɛ siso ye kɛ ko nin bɛɛ lajɛlen na sigi sariya dɔ kɔnɔ yaasa ka se ka a kɔni larawe ka ɲɛ cogoya min wa o tilala fana k'a fɔ ko fɛn ye u bɛna barɛmu dɔ de bɔ ka sariya dɔ bɔ k'o sigi fɛn ye a wariko kasabi minnu kan ka don o la jamanadenw fɛ fo ka taa se maawuruw fɛ olu bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi jamana ka se ka i sigi o kan ka se ka a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔ u bolo cogoya min na kɔfɛ ministreso min ka baara ɲɛsinnen don fɛn ye diinɛ ani taabolo ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɔlɔsili ma ni u b'a wele ko ministère des affaires religieuses et du culte ale ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye san 2018 o hijiw balen ko fɛn ye san 2019 sa o hijiw fɛn ye o baaraw bɛna daminɛ fɛn ye février kalo tile 11 san 2019 kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna na sa o ka kumaw kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ yaasa i ka taa i ɲɛ kɔni da fɛn ye alikaba kɔni kan ani fɛn ye alakira ko kisi ani nɛɛma b'a ma ka taa i ɲɛ da o dayɔrɔ kɔni kan ko o baaraw kɔni bi boli sira min fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye salo baaraw kun bi cogoya min na ko o kelenw de bɛna kɛ ɲina fana o tɛ dɔwɛrɛ ye ko fɛn ye salo ye san 2018 kɔnɔ maa 2000 bɔɲɔgɔnko o de kun dilen don jamana yɛrɛ tɔgɔ la agence min bi taa ni maaw ye fɛn ye maga kɔni kɔnɔ maa 2000 kɔni
ko o na to o nɔ kɔnɔna fɛn min ye maa 11,300 ani 23 sa ko o na kɛ yɛrɛ ye agencew kɔni ta ye sen fana na o y'a jira fana k'a fɔ fɛn min ye jamana yɛrɛ ka bolo kan hali sisan kasabi min kun be ni o sarala salo san 2018 kɔnɔ yaasa i ka taa magan i ye kasabi min sara ni olu yɛrɛ bi t'i jɔ fo sefa wari miliyɔn 2 bɔɲɔgɔn ko ka t'i jɔ sefa wari miliyɔn 2 ani 70,000 ani kɔ murumuru caman na ko o min kɔni saralen don salo ko maaw k'u hakili to la ko o kelen de bi sara ɲina fana yaasa i ka taa fɛn min ye maga kɔni o y'a jira k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ bena bila sen kan fɛn min ye février kalo maaw ka taa fɛn min ye kasabiw sara yaasa u na taa u ka hiji kɛ ɲuman kɔni na cogoya min foli ni mani kunbɔ u bɛ bɛn yiriden dɔw fɛnɛ kunbɔ wagati ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sugu kɔnɔnaw la ni wagati na lemuruba ale bɔlenba don ɲɛtaa tv maaw ye munumunu kɛ yiriden kɛnɛ feerelaw fɛ yen nɔ min ni min bɔr'o la an ka jɛ k'o lajɛ yiriden ale nafa ka bon buna adamaden farikolo la kosɛbɛ jɔyɔrɔba de bɛ yiriden na buna adamaden yɛrɛ farikolo la kosɛbɛ an fɛ Mali la yan nɔ yiriden caman bɛ sɔrɔ anw fɛ yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ wagati min na ni o ye fonɛnɛ i bɛna ye k'a fɔ o bɛ bɛn yiriden dɔw fɛnɛ kunbɔ wagati ma i n'a fɔ lemuruba o ni mangoro an taara munumunu kɛ an balima yiriden kɛnɛ feerelaw kɛrɛfɛ olu bɛna ɲɛfɔli k'an ye ni wagati in na yiriden mun yɛrɛ bɛ sanga la yiriden bɛ bɔ kosɛbɛ o ye lemuruba ye ale de bɛ caya nɛnɛ mana bɔ bon mangoro bɛ commencer mais o ma caya fo funteni ka bɔ namasa fɛnɛ o fɛnɛ bɛ caya fɛ funteni wagati nɛnɛ bɛ sisan o fɛnɛ tɛ caya bon lemuru suguya ka ca dɔw bɛ bɔ Maroc ka se an fɛ yan Marokɛnw ta o bɛ sɔrɔ funɛnɛ la kosɛbɛ hali an yɛrɛ ta o fana bɛ sɔrɔ funɛnɛ la kosɛbɛ bon nɛnɛ mana se Maroc lemuru ninnu caman bɛ bɔ kosɛbɛ lemuru ninnu yɛrɛ caman bɛ bɔ kosɛbɛ fana mais min yɛrɛ ka wagati yɛrɛ ni o lemuru bɛɛ bɛ bɔ nin wagati la mais hali bi u ka gɛlɛn parce que sɛnɛfɛnw dɔgɔyalen don sisan nɔ yiriden feerelaw ye a yira k'a fɔ ko lemuruba yɛrɛ n'i y'ale ta k'a lajɛ i bɛna ye a suguya ka ca dɔw bɛ bɔ anw fɛ Mali kɔnɔ yan dɔw yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka se yan lemuruba min bɛ caya an bara yan kosɛbɛ o ye Mali lemuruba o ka ca sisan tanjiro b'o la lemuruba b'o la mantirini b'a la olu ka ca an bara yan sisan nɔ bon Maroc mantirini de fɛnɛ bɛ na o période de ye nin wagati ye ale fɛnɛ bɛ caya nin wagati la o kɔni bɛ yan nɔ n'a lemuruba ale bɛ 3 mois 4 mois kɛ ale fɛnɛ bɛ ban yan nɔ awɔ a bɛ bɔ ka tɛmɛ nin kan ni nɛnɛ fanga boyara a bɛ caya tuguni ka tɛmɛ nin kan lemuruba feerela dɔw ye a yira k'a fɔ ko an ka Mali lemuru ko o de ka ɲi nɔ dɔw fɛnɛ ye a faamuya k'a fɔ ko Maroc lemuru ko o de man ka di sugu la kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ ko danfaranin dɔɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bon Maroc lemuru de man ka di kosɛbɛ o de man ka di kosɛbɛ ani tanjolo fana n'o y'an ka Mali lemuru fana man ka di bon tanjolo an t'a sɔrɔ nɔgɔya la dɛ an b'ale kilo feere 200 bon Maroc ta san tɔw la an b'ale feere 200 mais ɲina yɛrɛ hali bi an ma bɔ 300 la an bɛ 250 la mais a kelen-kelennin dɔw bɛ dɔw b'a fɔ k'u bɛ bɔ n'a dugu kɔnɔ ko 200 bon n'i ye passé d'anw ta kan a ka gɛlɛn bon danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ produit bɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ ta ninnu na bon yan taw kɔni vraiment u ka ɲi parce que olu ye a yɛrɛ yɛrɛw ye yan taw ka ɲi kosɛbɛ bon yan lemuruba 100 b'a la 150 b'a la bon tanjilo 160 b'a la bon n'a gɛlɛyara dɔɔni a bɛ se 200 la sisan n'an ye tanjelo filɛ o y'an ta ye n'an b'o o sɔrɔ da min na an b'o feere o da la komi sisan a bɛ se ka feere 150 komi a bɛ se ka feere 200 n'a bɔra kosɛbɛ an b'a feere 150 an bɛ 140 bɛɛ sɔrɔ a la mais n'a gɛlɛyara kɔni an bɛ yɔrɔ min na komi sisan fɔlɔ an b'a feere 200 de hali ni o y'a sɔrɔ lemuruba feerelaw bɛɛ bɛnna kan k'a fɔ ko gɛlɛya dɔɔni bɛ sugu la o ni a ta bɛɛ yiriden kɔni b'a la ka san dɔɔni an balima yiriden feerela dɔ kumara an ye yiriden yɛrɛ nafa kan a bɛ se ka kɛ yiriden caman bɛ a nafa lemuru fila a nafa bɛ sɔrɔ an farikolo la bon Maroc lemuru in fana filɛ a bɛ se ka vitamine bɛ sɔrɔ an farikolo la mais an t'a sɔrɔ k'a dun hali n'a kɛra hali a fitinin ye tile kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ k'a dun a ka ɲi mɔgɔninfin yɛrɛ ma an balima yiriden sana dɔ ye ɲɛfɔli k'an ye nafa jumɛn bɛ se ka sɔrɔ yiriden yɛrɛ dunni na yiriden kɔni ka fisa adamaden farikolo ma kosɛbɛ parce que docteur yɛrɛ b'a fɔ na k'a fɔ n'i ye dumuni kɛ yanni ka dumuni yɛrɛ kɛ i kan ka yiriden dɔ dun donc o de kama don caman ni wari bɛ n bolo n bɛ namasan san ou bien lemuruba i n'a fɔ an ka dɔgɔtɔrɔw b'a fɔ cogoya min na tile kɔnɔ adamaden yɛrɛ ka k'i jija ka se ka yiriden 1 walima 2 ɲɔgɔn dun an bɛ dugawu de kɛ nin wagati in na yiriden kɔni bɔlen b'a dɔn bɛɛ lajɛlen k'a dɔ san yaasa a jɔyɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka ye i farikolo la cogoya min na
Burama Ture ale ye maa ye maa min ni kunnafondila don a tunna kabi janvier kalo tile 29 san 2016 wagati fo bi min ye ni makofɔlen ye ale kɔni ye ko kuma ma fɔlɔ hali n'o y'a sɔrɔ ɲininiw kɔni bɛ sen na sanga ani wagati kɔnɔna la jɛkulu min sigilen don yaasa ka se ka kunnafonidilaw kɔlɔsi ani k'u lakana cogoya min na waleya jugu minnu bɛ ka taa k'u sɛgɛrɛ olu bɛ se ka dabila cogoya min na o jɛkulu maaw kɔni ye wele bila an ka jamana ɲɛmaaw ma yaasa ni makofɔlen ka tununi ko u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko la halisa min ni min ye ni makofɔlen sɔrɔ u bɛ se ka ɲɛdɔn cogoya min na. Mali kunkanko kibariyaw la Mali kibariyadila min bɛ yen ni a tununa n'a bɛ waati jan bɔ ni a tununa kabini san 2016 janvier kalo tile 29 ni o ye Burama Ture ye. Burama Ture a yɛrɛ kun bi baara kɛ kunnafoni sɛbɛn min fɛ kunnafoni sira min fɛ sa o b'a wele ko le Sphinx ni makofɔlen ye Burama a kɔni tununa a bɛ san 3 bɔɲɔgɔnko bɔ bi a jirala k'a fɔ maa yɛrɛ kɔni t'a dɔn Burama bi yɔrɔ min na an bɛ yɔrɔ min na o de hukumu kɔnɔna na sa u bɛ ka ɲininkali tomi caman kɔni gosi k'a jira k'a fɔ ko Burama Ture a yɛrɛ bi fan jumɛn fɛ maa jɔnw de ye Burama Ture latunu wa a jirala fana k'a fɔ ko a tununa cogoya jumɛnw yuru de la dɛ o de hukumu kɔnɔna na sa wa ɲininiw bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen dɔw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Burama Ture ye maa minnu y'a ta a jirala k'a fɔ ko bolonkɛdenni kɔni sin bɛ maa dɔw ma jamana in kɔnɔ ni u bɛɛ lajɛlen dɔlen don fɛn min ye maa minnu don u bi baara kɛ jamana in bolo fɛn min ye jamana baarakɛlaba dɔw don ko fɛn min ye bolonkɛdenni kɔni sinna ninnu ma a bɛ waati bɔ k'a fɔ ko ninnu de kɛn bɛ ka Burama kɔni tunu o de hukumu kɔnɔna na sa jɛkulu min bɛ yen ni o jɛkulu yɛrɛ ɲɛsinnen don fɛn min ye kunnafonidilaw ka se ka olu kɔni kisi ka bɔ jankɔrɔjugu ma cogo min na a bɛ bɔ fan o fan fɛ k'u kisi ka bɔ u ma cogoya min na ni u b'a wele ko MPV Mali olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka jira k'a fɔ ko u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa fɛn min ye Burama Ture ye a na se ka ye cogoya min na u ka kumaw kɔnɔ u ye fɛn min ye laɲini dɔw kɛ o laɲiniw kɔni kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ Burama Ture olu bɛ ka laɲini dɔ kɛ fɛn min ye baara dɔ ka daminɛ sen na o tɛ baara jumɛnw ye minnu bɛ ɲɛsin kiri ta nasira fɛ Burama Ture tununi na a kiri bɛ boli cogo jumɛnw de la yaasa ɲɛ na sɔrɔ o ko bɛɛ lajɛlen la cogoya min na o y'a jira fana k'a fɔ ko ka taa malidenw olu b'a da malidenw bɛɛ lajɛlen kulo kan fo ka taa se diɲɛ seleke naani maaw bɛɛ lajɛlen kulo kan ko fɛn min y'an cakɛɲɔgɔn Burama Ture ye ko a bɛ yɔrɔ min na komi sisan a ma ye hali sisan kabini san 2016 waati fo sisan ko a kɔni ma ye ko maaw ka wuli ka jɔ kɛ yaasa o ko ɲani na se ka sɔrɔ cogoya min na wa u y'a jira fana k'a fɔ fɛn min ye jamana ɲɛmaaw ye jamana marabaw olu b'a ɲɛf'u ɲɛna hali sisan u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ dibidibi min bɛ yen ni u bɛ Burama tunuli kɔni na n'a a tununa dibidibi ko caman b'a la ɲɛ ma se ka dɔw la o ka se ka kɛ cogoya bɛɛ lajɛlen ye fɛn min ye yele ka se ka bɔ o dibiw kow la tiɲɛ ka se ka bange maaw k'a dɔn cogoya min na wa ko fana fɛn min ye kunnafonidila bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka bolo di ɲɔgɔn ma gɛlɛya min ye Burama sɔrɔ yaasa o gɛlɛyaw na se ka dɔn cogoya min na wa Burama yɛrɛ bi fan min fɛ kunnafonidilaw ka kɛ cogoya bɛ Burama a ka wɔgɔbɛ ka bɔ a bi fan minnu fɛ wa u y'a jira fana k'a fɔ olu ni o tɛmɛna nin hakɛ in kɔni kan u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲɛsin diɲɛ seleke naani jɛkulu dɔw ma minnu bɛ se ka u b'u bolo di olu ma minnu bɛ se ka olu dɛmɛ yaasa o cakɛɲɔgɔn kɔni na se ka ye cogoya min na o de hukumu kɔnɔ u y'a fɔ k'u na wuli ka magwɛli kɛ ka se fɛn min ye MINUSMA maaw kurangurusi fo ka taa se fɛn min ye o bɛ min wele ko Reporters sans frontières ko u na baara dɔ di olu fana ma yaasa u na se k'u dɛmɛ Burama ye ɲinini na a na ye cogoya min na wa u y'a jira fana k'a fɔ ko u kɔni bɛ hakilisigi kumaw bɛɛ ta ka ɲɛsin Burama somaaw ma k'a fɔ u k'u hakili sigi Burama bɛ yɔrɔ o yɔrɔ kunnafonidilaw na ko bɛɛ lajɛlen kɛ fo ka taa se nin jɛkulu in ma yaasa maa kofɔlen a na se ka ye cogoya min. An ka jamana camancɛ marabolo la filadugu min bɛ yen nɔ ni yɛrɛ tɔgɔ ye ko Pulongo ni wagati laban ninnu na tiɲɛni fanga bonyara yen kosɛbɛ MINUSMA maaw ale ni ACR maaw olu kɔni ye tiɲɛni fɛn fɛn kɛra yen nɔ olu ye fara ɲɔgɔn ka kɛ o tiɲɛniw bɛɛ lajɛlen na o bɛ t'i jɔ fo jamanaden maa 36 bɔɲɔgɔn ko olu kɔni bɔnɛla u ni na u b'u ka sɛnɛkɛfɛnw mara yɔrɔ min na ni o y'u ka jiginɛ kɔnɔna ye tiɲɛni donna jiginɛ 59 bɔɲɔgɔn ko de la u ka bugu 100 ani bugu 73 o de fɛnɛ jenina nin kɔni kɛra ɲinini ye min ni MINUSMA maaw ale ni ACR maaw de ye nin ɲinini kɛ mun ni mun bɔra o la an ka jɛ k'o lajɛ. Mopti mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la filadugu min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ yen ma ko Pulongo yaasa waleyajugu minnu kɛra yen nɔ janvier kalo tile fɔlɔ san 2019 olu kow bɛ se ka ɲɛdɔn cogoya min na maa caman bɔnna u ni na nin waleya in kɔnɔna la yaasa olu kow bɛ se ka ɲɛdɔn cogoya min na u ye ɲininiw bila sen na k'a daminɛ janvier kalo tɛmɛlen tile 7 ka taa a kuncɛ a tile 11 na o kɔnɔna la u ye jɛkulubaw bila sen kan jɛkulu min ni o bɛ se jɛkulu 8 bɔɲɔgɔnko la minnu ni olu ka baara de ɲɛsinnen don yaasa ka se ka adamadenya yɛrɛ
hakɛw kɔlɔsi o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ u ye polisila ka jɛkulu fila fɛnɛ bila a baara ɲɛma ni olu yɛrɛ bɛ baara kɛ Nations Unies na ni o ye diɲɛ seleki naani tɔnba ye mun ye kulɔngo dugu ye ni filadugu yɛrɛ don u bɛ o yɔrɔ in yɛrɛ dɔn kosɛbɛ janvier kalo tile 29 in na MINUSMA mɔgɔw ka fara ko commissariat des Nations Unies kan ni maa dɔw b'a fɔ o ma ko ACR olu maaw yɛrɛ ka baara ɲɛsinin don yaasa ka se ka adamadenya hakɛw kɔlɔsi olu ka jateminɛ labanw kɔnɔna la ani olu ye kunnafoni labanw bila u y'a yira k'a fɔ ko ni ye ni dugu kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ u sɛgɛnnen don kosɛbɛ maa dɔw bɛ yen nɔ minnu ni olu ye jamana kɔnɔden gansan yɛrɛw ye n'u b'a fɔ ma ko conflit entre les communautés dugukɔnɔdenw yɛrɛ damaw kɔni bɛ ɲɔgɔn na fɛn caman na o dugukɔnɔden dɔw ni olu ye dɔgɔnɔw ye o dɔw kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ fo Bankasi ɲafa ma wa dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ ni olu kɛlen bɛ ka donsofini du kana wa mugujugu de b'u bolo ka taa ka bingani wale ta ka maaw sɛgɛrɛ MINUSMA maaw ka ɲinini kɔnɔna de la u ye a ɲɛɲini k'a dɔn k'a fɔ ko min ye bozow ye ko olu fɛnɛ bɛ ka waliyaw kɛ ka fara jatigɛ wale maaw kan ani jamana kɔnɔden gansanw bɛ ka fagalitogo jugu minnu fɛnɛ ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ tiɲɛni yɛrɛ fanga bonyara min ye Pulongo dugu kɔnɔna ye janvier kalo yɛrɛ tiɲɛni MINUSMA maaw ka sɛgɛsɛgɛli la a tiɲɛni bɛ t'i jɔ fo jamana kɔnɔden gansan maa 36 bɔɲɔgɔn ko olu kɔni bɔnɛla u ni na min bɛ tali kɛ u ka sow la ni o y'u ka bugusow ye o 173 bɔɲɔgɔn ko o bɛɛ lajɛlen tiɲɛna u b'u ka ɲɔ mara yɔrɔ min na ni o y'u ka jiginɛw ye tiɲɛni donna jiginɛ 59 bɔɲɔgɔn ko de kɔnɔminɛw na ni o yɛrɛ tɔ fosi ma ye tugun o de la MINUSMA maaw ni olu yɛrɛ bɛ an ka jamana kɔnɔ yaasa ka se ka Mali yɛrɛ bɔ ni kɔlɔlɔ in kɔnɔna la cogo min na olu kɔni kelen bɛ ka wele kan kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaw ma yaasa ni yɔrɔ kofɔlen na u bɛ se ka finitigilakaw bila ka taa ni yɔrɔ in na lakana yɛrɛ bɛ se ka sabati ni yɔrɔ in na cogoya min na o finitigilaka dɔw ni a bɛ fɔ minnu ma ko kaskibile ni olu ye fugulan bulalamatigiw ye olu bɛ se ka taa fara finitigilaka tɔw kan u ka se ka ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ lakana sabati a sabati cogo la o ni kɛrɛnkɛrɛnnen la Mopti mara yɛrɛ la ka se ka fɛɛrɛw bila sen ka fɛɛrɛ minnu ni olu bɛ tali kɛ yaasa mɔgɔ ni e nɔ yira na i ka minɛ ka se k'i kiri togo yɛrɛ ɲuman na an ka jɛ ka kɔfɛ kunnafoniw lajɛ Cameroun jamana kunkanko kibariyaw la fɛn ye jɛkulu min bi diɲɛ kɔnɔ ni u b'a wele ko le Conseil norvégien pour les réfugiés o jɛkulu yɛrɛ ni a sigilen don yaasa maa minnu bɛ yen ni gɛlɛya y'u sɔrɔ kɛlɛ ta nasira fɛ n'u bi boli ka b'u ka jamanaw kɔnɔ yaasa u na se ka taa u ni lahinɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ olu ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ɲɛnabɔ nin maa kofɔlen ninnu de fɛ olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye Cameroun jamana kɔni ye a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ u ka se ka u ka jamana a dancɛ kɔni dayɛlɛ ka bila fɛn ye Nigeria maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka gbɛn fɛn ye Boko Haram fɛ Boko Haram kɛmɛ ka gɛlɛya min sigi jamana ninnu kan n'u bɛ ka boli ka bɔ u sigiyɔrɔw la yaasa u na se ka boli ka don fɛn ye Cameroun jamana kɔnɔ ka taa u yiriw lafiya o yɔrɔw la cogoya min na ko barisa ko n'i y'a jateminɛ tile 2 kɔnɔ fɛn maa ba 30 bɔɲɔgɔn ko olu de bolila ka bɔ fɛn ye Nigeria dugu dɔ la n'u b'a wele ko RAN yaasa ka se ka boli ka te u kun dogo fɛn ye Cameroun kɔni jamana kɔni kɔnɔ cogoya min na a jirala k'a fɔ ko ninnu yɛrɛ ka boli u ka gɛlɛyaw sɔrɔla min fɛ fɛn ye Nigeria finitigi minnu kun bɛ yen fo ka taa fara Cameroun finitigi minnu kun bɛ ni dugu in kɔni lakana ko olu kɔni wulila ka segin bɛɛ lajɛlen kɔni segila ka taa i nɔ na ko de y'a to fɛn ye ni gɛlɛya kɔni ye ninnu sɔrɔ fɛn ye Cameroun ye hali sisan ko fɛn ye o kɔni ye laɲinikow fɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u na se ka fɛn ye ni maa kofɔlɔ ninnu ka se ka u kɔni lakana cogoya min na wa u y'a jira fana k'a fɔ ko ni jɔkun in fana na maa ba 9 bɔɲɔgɔn ko olu bolila ka bɔ fɛn ye RAN ni dugu kofɔlɔ in na k'u kun da Cameroun kɔni kan ko fɛn ye Cameroun jamana ɲɛmaaw kɔni ye olu kun ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko u n'u lasegin ka t'u ka yɔrɔw la ko o caman bɛ olu kɔni lasegila ko o de la u y'a ɲini u fɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u ka se ka fɛn ye ni jamanaden ninnu minnu gɛnna ka bɔ gɛrɛntɛ yɛrɛ fɛ u ka yɔrɔw la u ka t'u kun lasago u fɛ cogoya min ko hali n'a sɔrɔ fɛn ye Cameroun jamana yɛrɛ a yɛrɛ kɔni kɛn bɛ fɛn ye dɔn dumani dɔn goma ye ko barisa hali Cameroun yɛrɛ bi yɔrɔ min na bi fɛn ye Bamacikulu olu bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin u ma ko u bɛna ta u b'a ɲini u fɛ u k'u ka jamana kɔni dayɛlɛ yaasa gɛlɛya min bɛ ka fɛn ye Nigeria jamanadenw sɔrɔ u na se ka t'u yɛrɛ lafiya olu fɛ cogoya min Gabon jamana kunkanko kibariyaw la Gabon ministre ɲɛma ni ale kɔni sigila ka jɔkun 2 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ ale fana ye wulikajɔ kɛ fɛn ye a ka ministrew ye ka se ka yɛlɛma kɔni don olu la ni u b'a wele ko remaniement ka se ka maa dɔw bɔ u nɔna k'u bila yɔrɔ dɔw la ani ka maawuruw ta ka baara dɔw kɔni kalifa olu la o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ u ka ministre soba dama kɔni bɛ yen olu ka ministrew kɔni olu bɔla u nɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn ye ministre so min bɛ yen n'u ka baara ɲɛsinnen don fɛn ye kɛlɛcɛw ani kɛlɛcɛkɔrɔw ka kow ɲɛnabɔli ma n'o ye ministère de la défense ye a jirala k'a
fɔ maa min tun bi o yɔrɔ la ni o ye Etienne Mazar Kabenda Makaga a jirala k'a fɔ ni maa kofɔlen in kɔni ko a bɔla a nɔ na ka se ka a jɔyɔrɔ di maa dɔ ma n'u ye Rose Christian Ozuka Araponda ko ale kɔni bilala o nɔ na a jirala fana k'a fɔ maa dɔ fana tun bɛ yen n'u ye Biendi Mangaga Musavu ye Biendi Mangaga Musavu hali n'a sɔrɔ fɛn min ye ko duwakun 2 in kɔnɔna na ale tun bi fɛn min ye ministriso min ka baara ɲɛjinɛ sɛnɛ ko ɲɛnabɔli ma ni ale tun bɔla a nɔ na wa a jirala fana k'a fɔ ko a segila ka na fɛn min ye o ministriso kelen in kɔnɔ hali sisan o don kɔfɛ sa fɛn min ye ministriso min fana ka baara ɲɛsinnen don fɛn min ye jiko ɲɛnabɔli ani kuranko ani dugunafoloko ko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔli ma a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye Norbert Emmanuel Tony Ondo Mba a jirala k'a fɔ ko ale kɔni bilala fɛn min ye ni ministriso in kɔni ka ko ministriso in kɔni ɲɛma ka sababuya kɛ a ye maa min kɔni bɔ a ɲɔgɔn na o de ye Christian Maɲaɲa ye nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye ni gouvernement min sigilen filɛ ye ni o kun sigila o sigilen don premier ministre yɛrɛ fɛ ko a ko bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛna ka sɔrɔ fɛn min ye u ka jamana ɲɛmaa Ali Bongo ale yɛrɛ kɔni ma kɛnɛ sɔrɔ ka sababuya kɛ gɛlɛya min bi a kan n'u ye Banata Nasira ye ko wa fɛn min ye ni ministre ninnu kɔni ye ko o kɔni tɛna o kale jamana ɲɛmaa kɔni ye sani o ka baara kɔni daminɛ. Djibouti jamana kungango kibariyaw la a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye Djibouti de kɛn bɛ jamana ye jamana min na fɛn min ye maa minnu bɛ yen ni u b'u wele ko les migrants maa minnu bi bɔ u ka jamanaw la yaasa ka taa fɛn min ye jamana wɛrɛ la ka taa kasabi ɲini cogoya min na walima gɛlɛyaw fɛ ka se ka taa kasabi ɲini ka n'u ka duw la hinɛ ni u b'u wele ko les migrants ko fɛn min ye Djibouti kɔni ye ko o de kɛn bɛ u ka tɛmɛsiraw ye o de hokumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ fɛn min ye maa caman kɔni ye ko olu kɔni bɔnɛ na fɛn min ye ji kɔni sanfɛ u ka jila mobili n'u ye bato ye o kɔni ko a bɛ n'a fɔ o kɔni ye bɛnna ni u ye ka se ka maa 43 bɔɲɔgɔnko ka olu kɔni fa maa 100 caman kɔni ko o de kɔni tunulen don maa dɔ bɛ yen min kun bɛ nin fɛn min ye ni bolimafɛn in kɔni kɔnɔ jila bolimafɛn in kɔni kɔnɔ ale ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye kɔgɔji kɔni ye n'u ye jiba in ye ko a ka funu de kun ka bon wa fɛn min ye u kun bɛ jila mobili min kɔni kɔnɔ o kɔni ko a bɛ kurun o kɔni ko o kɔni binna de a cɛ ci la fɛn min ye ni jama kɔni ye wa a jirala fana k'a fɔ maaw bɛ o ni di nin ko ninnu na ko o tɛ dɔwɛrɛ ye ko barisa fɛn min ye nin dugu kofɔlen in ye maa minnu bɛ nin dugu in kɔnɔ maa minnu bɛ bɔ nin yɔrɔ in na yaasa ka t'u ka kasabi ɲini yɔrɔ wɛrɛw la ko gɛlɛya de bɛ o jamanaden ninnu kɔni kan ko barisa n'i y'a jateminɛ o caman de bɛ bɔ nin yɔrɔ in na ko o kun da fɛn min ye jamana min kan o de ye Yemen ye ko hali minnu fana filɛ nin ye ni o tola fɛn min ye ji kɔni na ko o caman kun bɛ ka taa Yemen kɔni ko ka sababuya kɛ fɛn min ye gɛlɛya b'u ka jamana kɔni kan ko barisa n'i y'a jateminɛ ni maa kofɔlen ninnu jamana maa minnu bɛ yen n'u bɛna tɛmɛ Djibouti fɛ ka caya ko o de ye fo ka taa se fɛn min ye Éthiopie jamanadenw fo ka taa se fɛn min ye Somali ani fɛn min ye Sudan jamanadenw ye ko olu caman de bɛ tɛmɛ nin yɔrɔ in na ka sababuya kɛ gɛlɛya ta nasira kɔni ye o y'a jira hali sisan ko n'i y'a jateminɛ fɛn min ye Djibouti kɔnɔna na don o don ka taa maa 300 fo ka taa se maa 400 bɔɲɔgɔnko olu de bɛ tɛmɛ Djibouti fɛ ka sɔrɔ o tɛ sariya kɔnɔ k'u kunda fɛn min ye Yemen jamana kɔni kan. Ni ne bɛ dansigi aw ka bi don kibaru la min baara bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka di ɲɛmɔgɔyaso ka bonya kɔnɔna la an b'a fɔ aw k'an bɛn don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan ni Ala sɔnn'a ma.